An bɛ foli lase Mali actif filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i n'a fɔ a fɔra cogo min na Imam Diko ka jama dalajɛ bɛ bi walasa ka se ka kuranɛ kalan kɛ donc an filɛ nin ye o kɛnɛ kan nin waati in na Bakɔ Jikɔrɔni donc an bɛ yan nɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jama bɔra kosɛbɛ nin waati in na kuranɛ kalan de bɛ sen na voilà aw komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na voilà comme aw ɲɛ b'a la cogo min na jama bɔra kuranɛ kalan bɛ sen na nin waati in na voilà voilà donc nin ye kuranɛ kalan na o y'olu sigilen ye kuranɛ kalan na voilà nin ye kuranɛ kalan na o y'olu sigilen ye kuranɛ kalan na nin waati in na voilà nin ye kuranɛ kalan na o ye kuranɛ kalan na voilà an filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔni ka kɛɲɛ ni Imam Diko ye wele min bila maliyɛnw ma k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bakɔ Jikɔrɔni yan nɔ ko walasa ka kuranɛ kalan kɛ kuranɛ kalan min ni o banna o kan ka taa kuncɛ ni lase dɔ ye ni an b'o wele ko point de presse o dɔw kan ka kɛ kuranɛ kalan kɔfɛ voilà ko aw yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw bɔra kosɛbɛ nin ye kuranɛ kalannaw ye voilà jamaba de bɔra mɔgɔba de bɛ yan nɔ an bɛ waati min na ko sisan mɔgɔ camanba de filɛ nin ye bi kuranɛ kalanyɔrɔ la Bakɔ Jikɔrɔni ka kɛɲɛ ni Imam Mamu Diko ale ka weleli min kɛra maliyɛnw ma ko kana kuranɛ kalan ka se ka dugawu kɛ jamana ye a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la voilà tɔn caman fɛnɛ mɔgɔw bɛ yan nɔ an bɛ waati min na ko sisan voilà mɔgɔw bɔra kosɛbɛ maliyɛnw bɔra kosɛbɛ ka na assalamu alaikum ko parkintigiw mago sera yɔrɔ dɔ ma mobili min filɛ nin ye kɔrɔyan fan fɛ AY 87 95 ko n'a sɔrɔ mobilitigi bɛ jama la k'a ka ɲa u ma ko ka mobili déplacé ka bɔ yen cogo min na AY 87 95 Brahima Kebe Tomagide pour le Mali coordinateur général est né. Donc Imam Mahamoud Diko n'a ka tondo ye wele blama ka fo tonto la u y'a kanu an ka ye ni kɛnɛ kan pour que vraiment kuranɛ kalan kɔfɛ ka dɔw don kɛ ka tara an ka jamana ye aru bɛɛ y'a dɔn ka fɔ Mali bɛ danga min ka bi a ka gɛlɛn Mali ni bɛ bolo la
an y'olu ka hami ye fɛn min ye o de wulikajɔ ka se ka sabati jamana kɔnɔ jamana ni bɛ se ka kisi cogo min na jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na degun bɛ se ka b'u kan cogo min na donc an kɔni ye wele jaabi an ka maakɔrɔ dɔ a ye wele bila an ma an ye wele jaabi donc an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ jamana in ye donc après an na lase fana lamɛn o kumana ni tɔmɔta min kan ka tɔmɔ la sa an na tila k'o fana fɛsɛfɛsɛ kɔfɛ ni ala sɔnna ma voilà merci. Ni ko Ibrahima Kebe Tamagide plateforme kura min sigira ni o ye plateforme unie pour le Mali o coordinateur général o ye ale voilà halisa an bɛ basi jukɔrɔla la Bakɔ Jikɔrɔni ka kɛɲɛ ni Imam Jara ka welewelekan min bilala malidenw ma ko kana kuranɛ kalan na ka se ka dugawu kɛ jamana ye voilà maliyɛnw bɔra kosɛbɛ voilà maliyɛnw bɔra kosɛbɛ n b'a hakili jigin aw sɔgɔlen don Mali Actu la nin waati in na nin ye an ye Bakɔ Jikɔrɔni voilà ni maliyɛnw bɔlen ka na Imam Jara ka Imam Mamadou Diko kana ale ka wele lamɛn voilà mɔgɔkɔrɔba bɔra cogo min na denmisɛnninw fana bɔra ten cogo kelen fana la musow fana ma to kɔ musow fana bɔra kosɛbɛ voilà musow bɔra kosɛbɛ an bɛ a fɔ aw ɲɛna fana k'a fɔ ko lakana o sabatilen bɛ yan kosɛbɛ parce que an ye k'a fɔ ko fintigilakaw ni o ye polisiw ye olu bɛ yan protection civile fana bɛ yan nɔ cogo di ka se ka lakana sabati ni baara min ni a kan ka daminɛ sɔɔni sisan voilà musow fana bɔra kosɛbɛ voilà kɛnɛ min ka nin kɛnɛ de kɛnɛ min na sɔrɔ a labɛnnen don Sheikh Imam Mahamudu kɔfɛ ani a kanubɔ to bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Sheikh ye baara minnu kɛ ka kɔn biɲɛ jamana ko la diinɛ ko la danbe ɲuman ko la nin ye fɛnw de ye fɛn min na sɔrɔ a ɲɔgɔnnaw caman kɛra ka tɛmɛ wa nin kɛli ti bala an na mɔgɔw bi ka imami filɛ pɛrɛnna min na minnu t'a dɔn olu b'a ye o de la mɔgɔ minnu b'a dɔn anw b'a dɔn k'a fɔ imami tɔ bɛɛ jamana ko la diinɛ ko la danbe ko la min tɛ nin ye minnu hakili la ko imami ye fɛn min ye n'a y'a sɔrɔ u tɛ imami dɔn ka kɔn ɲinan ye san 40 imami ye baara minnu kɛ a jaw bɛ yen a nɔw bɛ yen fɛn dogolenw tɛ wa a kɛra faso in de kɔnɔ yan a kɛra nin diinɛ in de ko la wa a kɛra nin jamana in de ko la wa a kɛra fana danbe ɲuman ko la ni imami ye mɔgɔw wele ko an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka kuranɛ kalan an faso ye an ka tuubi ka salanki ala ma an faso ye o tɛ kuma kura ye kira y'a ɲini an fɛ de n'i ye fitinɛ ni taw ne bonyani wagati o wagati o b'a sɔrɔ o mantonw de jurumu cayara mais n'a fɔra an k'o kɛ n'i ye mɔgɔ min kuletɔla ye n'a fɔra ko fɛn dɔ bɛ yan manden n'i ye mɔgɔ min wulilen k'a fɔ k'e b'i boli walima kasa bɛ de kɔnɔ ne mɔgɔ tɔgɔ ma fɔ o la an b'a ɲini jamanadenw fɛ ni imami kuma na u k'a dɔn ko kuma ka bɔra yɔrɔ min na u k'a dɔn ko min bɛ ka fɔ u k'a dɔn mɔgɔ jumɛn de bɛ ka fɔ fɛn o fɛn bɛ yen bi ko o bɛ kuma ko imami bɛ na nin kɛ tan imami bɛ na nin fɔ tan u nɔ bɛ min jamana ko la o la ni imami y'an wele ko an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an kalan an ka ala wele an faso ye an ka wele ala wele an ka diinɛ ye an ka ala wele an ka jamana danbe ɲumanw ye minnu n'a y'a sɔrɔ u ti ala sɔsɔ ye u tɛ kura ye anw bolo masalan ni mɔgɔ min ko ko imam bɛ tan 2009 sunkalo tile fɔlɔ an ye wulikajɔ min kɛ yalama imami ye jɔnni bɔ jɔnni na u b'a fɔ imami ye nin kɛ tan a wulila karisa nɔfɛ kɛra tan a wulila karisa nɔfɛ imam ma deli ka wuli mɔgɔ kelen nɔfɛ ni jamana kɔnɔ imami wulila a faso de ye imami wulila a ka diinɛ de ye imami wulila ko an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbe la e bɛ jamana min kɔnɔ i bɛ diinɛ min na
ni ne t'o la ne bɛ diinɛ min na ni t'o la walima e ka danbe ni ne ka danbe tɛ kelen ko a bɛnnen don an ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ka danbe kan ni e bɛ fɛ ka ne bi ka diinɛ na min laɲinina Ala subhanahu wa ta'ala o fɔ an ɲɛna ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati wal hasana o laɲini n'an bɛɛ lajɛlen fɛ ni a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ta ye diinɛ ko ye i k'a dɔn k'a fɔ i ma cɛsiri foyi kɛ diinɛ ko la ko i ma wuli ka jɔ min kɛ ni mɔgɔ min ta ye danbe ɲuman ko ye ko an bɛɛ bɛ faso kelen na i ma wuli ka jɔ foyi kɛ foyi la jamana in kɔnɔ ko i ma wuli ka jɔ min kɛ ni mɔgɔ min fana ta ye faso ko ye i ma deli ka faso jɔ ko faso jɔ baara yera e nɔ na ko i ma min nɔ tɛ min na o la silamɛw an ka ɲɔgɔn minɛ masa subhanahu wa ta'ala ko ale ma siran ni manto ɲɛ ni marifa kisɛ a ma siran ɲɛ ni bomu ye a ma siran ɲɛ ni gawale a ma siran ɲɛ ni kɔtɛrɛ a siran manto ɲɛ ni fɛn ɲuman ye o ye farali de ye silamɛw imami ye bɛɛ kɛ kelen jamana in kɔnɔ ni mɔgɔ min taari den kɛrɛfɛ k'a fɔ ko imami Mahamudu Diko bɛ tan imam ma mɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na dɛ wa a b'o baara kelen de la a y'a ye an ye wuli ka jɔ min kɛ san 2 tɛmɛnen a ma mɛn fɔlɔ baara kɛra ka baara fɛn dɔ de di n'a bɛ ka ɲɛ ni a bɛ ka ɲɛ ni mɔgɔw ɲɛ b'a la a bɛ ka ɲɛ a bɛ se ka ale bɛ fɛn dɔ kalama mɔgɔ bɛ mobili ɲuman tatɔ la ye mobili karakasi ka ɲi a yecogo ka ɲi i b'a sɔrɔ mobili mun de b'a mɔtɛri la mécanicien de bɛ se k'a fɔ mais ne ɲɛ bɛ mobili la peinture ɲuman bɛ a la a labɛnnen don a maquillé don mais mɔtɛri min bɛ a la ne a y'a sɔrɔ o ti mɔtɛri sabatilen ni mécanicien m'a fɔ n'aw wulila ka don kungo kɔnɔ ka voyage sira minɛ yalama ni aw taara jɔ kungo kɔnɔ ye jɔnni bɛ jalaki mécanicien kan ka jalaki e bɛ min ye fanga na imami ɲɛ b'a la ni fanga ye ni mɔgɔ min b'a fɔ ko k'a dɛmɛ ne b'a fɔ imami yɛrɛ de ye fanga in jamana in ye denba a denfa o ye imam de ka ko ɲina ye san 40 fɛn fɛn b'a fɔ ko imam bɛ ta a bɛ ta peut-être n'i ma kodɔn ka sɔrɔ a la i bangina ka sɔrɔ a la a cɛ ma fo ni don kelen ni faso ko la ni an welela a ma fɔ an ka taa boli sɔn a ma fɔ an ka yɔrɔ kari a ma fɔ an ka kule ko an kana kule ala de la ala min bɛ fitinɛ da mɔgɔw kɔ ala kelen de bɛ fitinɛ wuli jɔrɔ ko bɛ min ni mɔgɔ min jɔrɔ la o la peut-être fɛn dɔ de bɛ e la o la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ni imam ye wele da siɲɛ 1000 anw labɛnnen don k'a laminɛ parce que anw n'a jɛra anw ye a ye min ye anw b'o dɔn a bɛ min fɔ anw b'o dɔn wa a bɛ min kɛ anw b'o dɔn an b'a deli masaba in fɛ ya Rabbi fasodenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛba in ka bi masa subhanahu wa ta'ala ka se ka kule ale la an jurumu caya kama an faso bɛ fitinɛ min kɔnɔ bi a ka se ka bɔ o kɔnɔ an faso bɛ kamanagan min kɔnɔ bi a ka se ka bɔ o kɔnɔ diɲɛ bɛɛ jɛlen don ka faso min senkɔrɔma cɛ n'a fɔra ko fasodenw ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan hali bi u bɛ wuli ka t'u dulon mɔgɔ kelen na ko karisa bɛ ta a bɛ ta a ma san kalo damadɔ fɔlɔ ko imam de wulila a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a taara chrétien ka ɲɛmɔgɔ fɛ yen a taara haut conseil islamique président fɛ yen a taara mɔgɔ wɛrɛ caman fɛ yen ko an ka wuli ka jamana ko kɛ e bɛ se ka jamana ko fɔ imam ye wa an k'a dɔn k'a fɔ ko ni an y'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛw kan an y'an yɛrɛ sɔrɔ ala ko la ala kira ko la alayhi salatu wasalam an y'an yɛrɛ sɔrɔ danbe ɲuman ko la wa an y'an yɛrɛ sɔrɔ faso ko la an ka ɲɔgɔn minɛ ala subhanahu wa ta'ala ka juruba kelen na a ye min fɔ an kana fara a ko a siranna mando ɲɛ ni fɛn min o de ye fara la an b'a deli masaba in fɛ ya Rabbi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'an dusukun kɛ kelen ye an ka jɛ ka kulu ala la i n'a fɔ an kulela ala la a ka an ka sow kɔnɔ cogo min na wa an ka jɛ ka kule ala la nin yɔrɔ kelen na walasa an faso ka suma ka deli masaba in fɛ wele in bɛ ka da masa de y'a jaabi a k'a jaabi an faso ye an ka diinɛ an ka jamana ye ne tɔgɔ ye Mohamed Traoré club soutien imam Mahamudu Diko o président do Sangarebo commune na an b'o bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lajɛ minnu bɛ k'an lamɛn jamana kɔfɛ ani jamana kɔ kan ka foli bila ka taa bɛɛ lajɛlen haza salamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci. Voilà, du coup, Mohamed Traoré, il est club de soutien imam Mahamudu Diko Sangarebo, il est au président. A bɔra ka dakuruɲɛ 2 fɔ aw ɲɛna sisan bi min y'u lase yan nɔ. Bɛɛ lajɛlen ni wula ni y'aw balimamuso Mariam Keyita ye semasi présidente ye ne sigida fɔlɔ la welekan 2 man lase yan imam ka welekan de an lase yan k'a bɛ fɛ ka kuranɛ kalan jamana tɔgɔ la donc semasi mɔgɔ bɛɛ bɔra surtout commune 1 an bɔra ko kɔnɔkulu ka na imam ka duwawu ta in ka na assister ka jɛ ka duwawu kɛ jamana ye ka jɛ ka ala deli
bingali wale mbanga jamana kono kungo mime anga jamana kono minoko mime anga jamana kono ani bembale mime anga jamana kono ya rabbi ala ka andeme anga se ka kele o de an se kuye yanno beka ngania siriki to so o wele dare be ne bolo ka fo beka mali bla iga priorité la beka mali bla diskuna beka doge jamana ye beka hamini jamana nga wuliliye ki jo li ko kan ibi kenya la o ite kenya la halawla hanam jera ka miri ñogon fe ka hami ñogon fe a dola ala be fiye bola di jamana ima ne Mariam Keita e sema sinya mo ne sigida folo la gida seni clip alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah amba fo ambalma malembe assalamu alaikum ka foli bla bela ka do ke be ka do ni be fe ambe ni wole mi keda ko mi yere mi fo ne jawara Zainab Sidibi o rebe ndonga ko ni semasi muso ka nyemo koy kana imam nga wele injabi parce que ni mo be imam don ni kokoro nto kokoro parce que na gana kuma aba fa nga kuli alala ka kuli alala to dore amba manjiga lai ka dusukun ke kele ka nyaw ka kele ka ala wele ya sanga jamana nyama anu be baramina ka bede deme parce que maliko imeto ko mina bede kungodo mo kele kungote kerengene ala an muso parce que on est dombe kasa on est chobe kasa on est brombe kasa on est fobe kasa ni geleana na mo folomba santi c'est nous les femmes malion ka donc a fo foite jamana insanfe foite jamana sanfe donc semi manyo la we ka kule kotigi la ka le wele aka se ka andeme yasa ni jihadi jugu mi mandala anga se ka se soro jugu ka jamana deme ka jamana sangorota malien mi be yaw mi be kokon beki ngania ke kele ka dusugun ke kele anga je ka ba mali bayi ka bonokola ni ala sona ma be ke tefene na la ka je imame wole le madaka mo do so ba so sa fa ga mo tuta imam so ele be so ga mo imam ka mena mi fie mbalmake personne ne inani mo kera to go madama bete ki fe ali ka du kono du den do be ati ki fe ire wole den do be bayla donc au lieu ko muni imam yere mulu ke ko bawi akodoro anga ya fanyoma anga ntusukunge kele ka hakina o kele ka teme barafe adola mumbe ka jela kita no lui tabule to werela ka donc a fo faso ko de do be se ka sikunko donc o ko nu te ko bawi parce que ala ma de benika hakina benika famille to ambe mi fo dono ambe ka sabali ka ntusukunge kele ka anga nya ke kele ni mumbe fangala na ala kalfuma vraiment ya sa ka se ka nyawulu jamana nyemgo الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أمبالما أني لا يدمن تانيوني 13h à 14h30 Sonsora na damine okma antun soglendo antiki alala wamba nyini kene gamma befe kafone koni qur'anen kala na ko yedo ubane la Malendinuma, a Choroba, a Demsini, a Muso, a Che, a Kenebato, a Banabato, a Setigi, a Fantan, a Ma Bella Jele, a Banini Befe, Bella Jele Nisigi Cofe, Angan Sogo, Ala Nito Nisagati, Angan Misri Almamium, Choroba Lase Auma. Kunutu de kamanagan wati duwawi fuqahau jelendo minna alman maliki yere ko ka kalan dongo don fajri walakin ba'd ulama uluko ka kala inda nawazili ni mashiba jigina kuma mina anga mashiba jugara de jamana ni atlan sabaye anye fla perdi jamana de on joli bi ka bon Srabo la halabi chukomina abadon kalo shiti teme niti accident grave dome mugam duru mugam saba ulu ya accident ke karela akerata
moto sento la woloba muso de ɲaninen do an ka urgence la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na olu denw de ye nafolo ɲininaw ye olu denw de ye taamabaw ye olu denw de ye sɔridasiw ye olu denw de ye gendarmew ye olu denw de ye polisiw ye olu denw de ye douaniers ye olu denw de ye sapeur pompier ye ni maa bɛɛ lajɛlen b'i kɔnɔnafili ni degun kɔnɔ ka da sababu caman kan sera an ka duwawu k'u ye k'a fɔ cɛ t'an bolo wallahi cɛw bɛ an bolo wallahi an danbe an ka sɔrɔdasiw la nka u mago bɛ duwawu la u mago bɛ sarakati la u mago bɛ kɔnɔnajɛya la u mago bɛ an denw ye an ka ɲɛsin ala ma u ye o de y'anw fana se imam Diko a ye yamaruya di ko ka bɔ ka nin kalan in kɛ fasodenw de ye bɛɛ b'o kɔnɔ o tuma na an b'a ɲini maliyɛnw fɛ nin kɛnɛ an ka alimamiw aw bi yan a ye kunutu caya nin waati in kɔnɔ alimami kɔrɔba ko ten haut conseiller président d'honneur ko ten centre imam Mahmud Diko litayusu silmi ale ko ten Badarabugu alimami ba san 40 kɔnɔ ale ko ten amipi secrétaire général ale ko ten docteurul fakhr ale ko ten commission min taara Burkina ka taa an bɔ bolola gɛlɛyaw kuma na o ɲɛmaa ba ale ko ten k'an ka ɲɛsin ala ma ni kunutu ye bɛɛ lajɛlen ala ye duwawu kɛ cogo min nɔgɔ i ye a y'aw labɛn sɔɔni a yɛrɛ na a ka jama bi bɔ ka na an cɛ la an bi jɛ ka duwawu kɛ k'a ɲɛsin ala ma nka yan'o cɛ an bi baara ɲɔngiri yan nɔ an bɛna ɲɔngiri n'an balimakɛ a n'an ka kalanden Muhammad Sise n'a bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ka gɛrɛ n na an bɛna wuli ka dumuni kɛ sisan o tuma na bɛɛ lajɛlen nin waati in na an y'an ɲɛsini min kɛ ala ma an bɛ jɛ ka sɔli ala kira kan duwawu bɛ laban n'o de Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim o tuma na ni ala sɔnna tilela dun kɔfɛ an bɛ jɛ ka na foroba duwawu kɛ an karamɔgɔw bi yan ni ala sɔnna ma duwawukɛlaw bi yan bɛɛ lajɛlen b'a fɔ amin n jigi dulonnen don ala la n jigi dalen don ala kan k'a fɔ a tɛ maa to nin jamakulu in cɛ la k'o kunna ka ko a tɛ maa to nin jamakulu in cɛ la f'i k'a sɔrɔ a yafalen don ma a tɛ maa to nin jamakulu in cɛ la f'i k'a sɔrɔ a y'o mago dilan ala i kana maa kunnango to an cɛ la ala i kana dangaden to an cɛ la ala i kana magotigi to yan f'i k'a sɔrɔ i y'o mago dilan ala ni min ta ye denko hami ye a d'o ma ni min ta ye nafolo ko hami ye a d'o ma ni min ta ye fanga ko hami ye a hɛrɛ ma d'a ma ni min ta ye dɔnni ko hami ye a hɛrɛ ma d'a ma hami o hami bɛ aw la a y'a jira ala la ala ɲɛ b'an na a ɲɛ b'an dusukun na ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur ادعوني استجب لكم فاذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون اللهم اهدنا واجعلنا من الراشدين اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأنت أهل أن تعبد وأنت أهل أن تشكر وأنت على كل شيء قدير قبضت عدونا وأزهرت أمننا وبسطت رزقنا وجعلتنا من خير أمة أخرجتنا للناس تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر اللهم إننا عبيدك بنو عبيدك وببابك واقفين أنخنا مطيانا ببابك فلا تردنا خائبين ولا تجعلنا من المطرودين من رحمتك يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على عبدك ونبيك ورسولك سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم واتمنى نواتينا بارا بن ينغرين محمد سيد منوى Voilà. Voilà. Donc alors ɲɛ bɛ a la kuranɛkalan o nɔgɔyara sisan
donc u bɛna pause dɔ marqué pause min kɔnɔna la u bɛ dumuni kɛ donc dumuni tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔw bɛna fara ɲɔgɔn kan walasa ka imam Mahamudu Diko a kan ka lase min kɛ presse ye voilà a kan ka lase min kɛ point de presse la a bɛ o lase an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma voilà. Voilà, officiel yɛrɛ fɛnɛ caman nana. An ɲɛ bɛ Mohamed Saliya la, an ɲɛ bɛ Daba Jawara la, voilà. An ɲɛ bɛ Jibril Tangara la, Ala ye bokum. Voilà. Solution bɛ yan nɔ, voilà. Voilà. Officiel caman nana non. Voilà. Voilà. Parti sadi dɔw ye, tɔnden dɔw ye. Voilà. Voilà. Non. Alisa an bɛ Jikɔrɔni. Voilà. Ayi, kalangala min Sise, e de don wa? Micro minɛ. O tuma nin waati in ye dumuni kɛ waati ye. Kuranɛkalanna bɛɛ ka to dɛbɛn kan minnu ye kuranɛ kalan olu kana wuli. Kuranɛkala si kana wuli ka bɔ dɛbɛn kan a bɛ yafa ma. Voilà, organisation bɛɛ na cogo ye. Voilà. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني ولعذاب الآخرة أشد وأبقى أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم Donc alisa a bɛ to sɔgɔlen Malaki la. Donc a bɛ to sɔgɔlen Malaki la comme ça ni Mahamudu Diko na waati sera ala bɛna vidéo lancer.